Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na fiɲɛsuru sira fɛ an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la ka fɔ ni aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛne fɛ nɛgɛ ɲɛ 20 mana tigɛ sanga ɲɛ 30 la an bɛ sigi walasa ka se ka masala jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ n'a fɔ laadala ko an bɛ maaw wele walasa an n'u ka se ka masala ko minnu bɛ jamana kɔnɔ donc o siratigɛ kɔnɔ nin waati in na an ye ka wele sera an ka maa dɔ ma an bɛ se ka fɔ nin waati in na ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka plateau in kan yan nka an bɛna fɔ an b'a ɲini ala fɛ nin kana kɛ a siɲɛ laban ye n bɛ ye Fana Samake an ye ale wele ale bɛ jɛkulu min na o de ye parti phare an ka wuli ye n'ala sɔnna an ni ale de bɛna jɛ nin waati in na ka se ka babu sɛnsɛn babu bɛna boli min kan fɔlɔ a dogolen tɛ maa si la ka fɔ nin tile filanin na min ye olu yɛrɛ ka ɲɛma min ye parti ɲɛma ye Modibo Sidibe ale kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye M5 Mali kura o ɲɛmaya taara ka di a ma baaraw bɛɛ kɛra nin semaine kɔnɔ min ye kunasini nin ma o ka siège la donc n'ala sɔnna da bɛna don o la nin bakurubaya la ɲɛmaya min d'u ma o hakilinata ye mun ye waati min an bɛ se k'a fɔ politique ko o kɔni gun kan gɛlɛya bɛ yen sabula bi bɛ na u ka maa 11 olu kɔni bɛ kaso la bolola ko ka sabula ko jamana ɲɛmɔgɔ yi tun ye o de bɛ dabila ka fɔ politique baaraw kana kɛ k'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ da bɛna don olu la n'an bɔra o la kuma min kɔni bɛ yen an bɛ se k'a fɔ kuma min bi bɛ na o kɔni kɛn bɛ ka jamana girin ka jɔ a sen kan o de ye min ye premier ministre ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale fana sibiridon min ye meeting ye ale tun ye weleweleda kɛ Maliɲɛnw ye k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye an ka CCB ba in kɔnɔ walasa ko kunnafonidi bɛ yen kunnafonidi min a ma mɛn ale tun y'a jira k'a fɔ position ka clarifier ni ma fili kɔni nin sortie fɔlɔ in hali ni position bɛɛ ma clarifier ka ban ne b'a fɛ caman faamuyara a la da bɛna don o la ka walawalali kɛ fo ka taa n'ala sɔnna yeta yɛrɛ b'u bolo cogo min bi an bɛ se k'a fɔ sɔrɔ dunkafa ani kɛnɛya fo ka taa lakana bunako kan ni heure kɔni ma an ta a tɛgɛ ma Fara i ni su an b'i fo an y'i wele nana welekan jaabi o diyara n ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaaw ma nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ i ma an min kɔni fo o tɛ problème Auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad olu foli kɔfɛ n bɛ Jeliba TV ɲɛmaa so fo ka baarakɛla bɛɛ fo ka e yɛrɛ fo Musa Tɛmɛne ka an ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo an bɛna fɛn fɛn fɔ an bɛna hakilinaw de fɔ ala ka kuma ɲumanw don an da an bɛ min fɔ jamanadenw min u ka ta min na o ɲɛna dakun ɲɛfɔ an bɛna don ni min ye babu kɔnɔ sabula an tɛna muru mɛn basukana nin waati in na n y'a ye n y'o de fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na min ye an bɛ se k'a fɔ karidenw an y'a ye aw ka jabala la min ye M5 Mali kura an bɛ se k'a fɔ a ɲɛmaya taara ka di aw ka ɲɛmɔgɔ ma i n'a fɔ laadala olu ka ɲɛmɔgɔso bɛ ta kalo 3 o kalo 3 ɲɛmɔgɔyaso bɛ ta ka di dɔw ma walasa ka se ka baara dɔ kɛ yeta ni hakilina dɔw kɔnɔ a kɔni dira aw ma waati la waati min an bɛ se k'a fɔ politiki baara yɛrɛ gɛlɛyalen don dɔɔni sabula an bɔra suspension kɔnɔ nka n'a bɛɛ ta fana aw ka membre dɔw fana bɛ yen nin waati in na minnu ye maa 11 minnu datugulen don nin ɲɛmaaya min dira aw ka ɲɛmɔgɔ ma aw yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan pour que yeta ni laɲini min ɲinina jɛkulu fɛ o ka se ka sɔrɔ Musa an bɛ fɛ ka min sigi sen kan nin hokumu in kɔnɔna la i bɔra ka fɔ sisan ka fɔ M5 RFP Mali kura o ye M5 bolofara dɔ ye minnu tun bɛ M5 ba la n'an ye kɛlɛ kɛ pour que ka jamana bila sira ɲuman kan a ka ɲi k'an ka préciser k'a fɔ ko i bɛ ka kɛlɛ kun tɛ mais gɛlɛya minnu tun bɛ jamana kɔnɔ o kɛlɛ de kama kun don sinon i bɛ ka juguya tɛ an b'a fɔ ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ sumaya an b'a dɔn k'a fɔ jamana kanu kun b'a la donc jamana kanu dɔrɔn tɛ tuma dɔw la tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fo hakilina ɲuman dɔw ka sɔrɔ i la min b'a to jamana bɛ se ka bila sira kan donc o hukumu kɔnɔna na wuli an ye kɛlɛ dɔw kɛ fo ka na kɛ an b'a dɔn min kɛra ni militaires nana a dafa ani M5 tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wagati kɛra ani an ka fɔtaw ani kɛtaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ parce que a kun diyara anw ye a wagati premier ministre min bɛ yen n'o ye M5 ɲɛmaaya wagati k'a ka i jija premier ministre la a k'a to M5 ka kɛ
transition dɛmɛ bere kɛrɛfɛ a ma sɔn o ma cogoya si la a ko ale bɛ kɛ premier ministre ye a tila ka kɛ M5 RFP ɲɛnama ye an k'o ma ko baara bɛ gɛlɛya donc o y'a sɔrɔ M5 ye fɛn caman laɲini a si ta ka se ka kɛ donc a ɲinin'a fɛ kɔnɔna na ka dɛsɛ ka kumaw fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ a ma sɔn donc o de nana ni mɔgɔ damadɔni bɔra ni o personnalité damadɔni b'o la n'o dɔ ye madame Si ye a dɔ ye maître Mohamed Ali Bacili n'o minɛnen do bi n b'a fɔ ko Ala ka ko nɔgɔya ani Koniba Sidibe Cheikh Oumar Sissoko ani Modibo Sidibe ninnu bɛ Mali cɛba dɔw ye minnu ye Mali mara jɛlenya ani tilenya kan donc olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ani mɔgɔ damadɔ wɛrɛw k'a fɔ ko u bɛ taa M5 Mali kura sigi pour que ka an bɔra kɛlɛ min kama kɛlɛ in kana bin ji la donc an b'o baara de kɔnɔna la o baara kɔnɔna la an ye gafe sɛbɛnw dilan ni ɲɔgɔn cɛ min b'a kɛ mɔgɔ dɔ bɛ k'a ɲɛma ye kalo 3 ne ka kalo 3 la parce que a dilannen don ni entité 5 ye o entité 5 in u bɛ ɲɛmaya bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kalo 3 o kalo 3 ɲɛma dɔ bɛ na Bacili yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko nɔgɔya halisa ale kun ye ɲɛma de wagati min na a minɛna bon n'o bɔra yen ale minɛnen kɔfɛ Cheikh Oumar y'a ta Cheikh Oumar Sissoko o ye intérim assuré fo ka t'o ban maintenant o ka 3 mois bannen filɛ nin fara an ka wuli n'o ye Modibo Sidibe an ka président o de y'a ta sisan M5 kɔnɔna la hakilina ɲumanw dɔrɔn de b'a kɔnɔ parce que ni i bɛ fɛ ka na jamana mara jamana bɛ mara ni hakili de hakili ɲumanw minnu bɛ se ka boloda san caman kɔnɔna la pour que jamanadenw ka lafiya sɔrɔ ne bolo o de ye politique ye donc an yɛrɛ b'a la o de kama an ka ɲɛmɔgɔ b'a la o de kama donc o de hukumu kɔnɔna la n'an bɛ M5 RFP kɔnɔna la a kun ye 3 mois fɔlɔ kɛ o 3 mois fɔlɔ la n hakili la conférence de presse dɔ yɛrɛ kɛra min y'an hakilina yira min ye jamana taabolo fɔ min ka ɲi o yira la min ma y'a fɔra ko ka hakili to kow la donc min bɛ kuma gɛlɛya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu sigilen don n'i ye fɛn fɛn fɔ u b'a ta dɔrɔn ka fɔ i tɛ ninnu fɛ wagati sera an ka bɔ o kɔnɔna la an bɛɛ maliyɛn de ni gɛlɛya kɔni ye Mali sɔrɔ maliyɛn bɛɛ sɔrɔ donc gɛlɛya in siranya de b'a to mɔgɔ dɔw b'u da don a la k'a fɔ vraiment nin sira in man ɲi kosɛbɛ an ka nin sira in lajɛ nin de ka surun bɔli la nin de bɛ hɛrɛ d'an ma parce que an y'a fɔ siɲɛ caman k'a fɔ n delila k'a fɔ Kassim ka plateau kan k'a to tile du la c'est que n'i ma hali n'i ye kɛlɛ ban sini pewu ni kɔngɔ bɛ adamadenw na kɛlɛ bɛ juguya ni ko bɛɛ ye donc o kɔrɔ de ye ko kɛlɛ dɔrɔn t'a ɲɛ fɛn wɛrɛw kan ka don a kɔrɔ pour que jamana ka bɔ donc o de la M5 kɔnɔna la an y'a laɲini ka baara caman boloda ɲɔgɔn fɛ parce que an bɛnnen don ko la k'a fɔ yɛrɛ ko fo ka na se candidature uniquement min bɛ k'an ka cɛbɔ ye élection nataw la ni Ala sɔnna kalata nataw la donc an bɛ baara caman na ani i ye min fɔ an bɛ mɔgɔ minnu minɛnen don mɔgɔ 11 an tɛ ɲinɛ o kɔ parce que bi an dusu kamilen don a ko la kosɛbɛ c'est vrai qu'à wagati suspension des activités politiques tun bɛ yen mais u ye ɲɔgɔn sɔrɔ domaine privé de kɔnɔna la dɔ ka so kɔnɔna la pour que ka kuma ka hakilina falen mais kojugu tɛ u ye min ta ka bɔ n'a ye kɛnɛma k'a fɔ k'u fɛ ka jamana ci o mɔgɔw t'u la min bɛ fɛ ka jamana ci a bɛɛ ye hakilinaw de ye dɔrɔn min bɛ se ka transition dɛmɛ a ka se a seyɔrɔ la a ɲuman na parce que n'a tiɲɛn'u bolo a tiɲɛna bɛɛ de bolo mɔgɔ si ka laɲini tɛ bi Mali kɔnɔ ko in ka ɲagami bɛɛ de bɛ fɛ a ka ɲɛ an bɛ se ka Mali bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo jumɛn parce que problème sécuritaire m'an da la an y'a ye anw y'a yira k'a fɔ a mɛnna k'a fɔ Mali la an jugu ka ca an jugu ka ca ye min ye n'i y'an kɛrɛfɛla yɛrɛ an korilen don cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ko n'an m'an kɔlɔsi mɔgɔ dɔw b'u sago sɔrɔ an na parce que i bolo tuma la dɔw y'i nin ye ka sɔrɔ i jugu don o de la u ye AES min fɛngɛ an ka jate la Liptako gourmand de don parce que a zone in na u 3 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la Burkina Mali ani Niger donc n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ anw y'a fɔ cogo min i n'a fɔ ATT dilanna k'a fɔ cogo min kɛlɛ in tɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ ye jamana fɛn fɛn bɛ Sahara la o ye saheliens bɛɛ de ka kɛlɛ don donc n'a bɛ bɛɛ ka kɛlɛ n'a b'o kɛ fo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan wagati la ale y'a laɲini a ɲɛ ma sɔrɔ mais ala y'a kɛ ninnu nana u sera ka AES sigi o bɛɛ ye dɔ ye mais anw ka jate la AES kɔni sécurité la fɛn ɲɛnamanba don mais économiquement
a b'an mabɔ mɔgɔ fɛn caman na min bɛ se ka Mali bila sira ɲuman kan donc an bɛ baaraw la pour que an ka mɔgɔ 11 minnu minɛnen don Ala ka se ka fiɲɛ da bɔda k'u ye an y'a ye k'a fɔ u moral ma atteint an b'a fɔ halisa u k'u jija u k'u fɛngɛ na Ala sɔnna ɲɛ bɛ sɔrɔ a la parce que an bɛ k'an seko bɛɛ kɛ pour que ɲɛ ka sɔrɔ a la joona. Ok, an y'a ye i y'a fɔ ɲɛ ka sɔrɔ a la surtout an y'a ye kuma dɔ fɔ min ye kɛnɛ kan a ka ɲɛmɔgɔ fana y'a fɔ min ye a yira k'a fɔ politique contexte ka gɛlɛn c'est vrai nka n'i ye initiative fɛn fɛn ta i bɔra k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ sigi minnu bɛ burujaliw kɛ minnu bɛ nɛni kɛ kɔsa n'an y'a ye min ye CNT maa dɔw kɔni fana bɔra min ye sifinnaka ye aw ni min ye kɛlɛ kɛ o y'a yira k'a fɔ aw bɛɛ tun bɛ kulu kelen kɔnɔ o bɔra ka kuma fɔ ka yira ka kɛ i n'a fɔ o Modibo Sidibe y'a yira k'a fɔ ko fanga fililen ka na fo sisan ko foyi ma kɛ a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ a b'o kuma nin bila minɛn jumɛn de kɔnɔ. Bon an bɛ o kuma fara kuma kɔrɔ dɔw kan minnu delila ka fɔ Musa nin tɛ u fɔlɔ ye n t'a dɔn ni hakili b'a la 2012 wagati min na mɔgɔ dɔw y'a dɔn n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ jugu dɔw y'a dɔn k'a fɔ ko Modibo Sidibe a bɛ passer élection na fura t'a la u bɔra sira bɛɛ fɛ ka nkalon d'a la hali sisan n'i ye maliyɛn dɔw ɲininka o nkalon de b'u kunna u y'a tɔgɔ tiɲɛ cogoya bɛɛ la parce que u y'a dɔn k'a fɔ a don a bɛ passer bon bi fana n'i y'a jateminɛ n'i ye sondage k'i kɛrɛfɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka i mana mɔgɔ ɲininka n'i ko Mali ko bɛ to i b'a fɔ ko Modibo Sidibe de bɛ se k'a bɔ bolo la dɔw b'a fɔ k'a d'a kan k'a fɔ ko nka a tilenen don kojugu ne ka jate la mɔgɔ tilenen de la min bɛ se k'an dɛmɛ ka fɛnw tilen pour que an ka bɔ donc an ye nin bila o minɛn de kɔnɔna la juguya dɔrɔn de don mais a balila n na k'a fɔ a ka bɔ sifinnaka dɔ la min kan ka jɔrɔ ni Mali sini ye parce que Modibo tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ min fɛɛrɛ de b'a kɔnɔ dɔrɔn ka Mali dɛmɛ a tɛ considération wɛrɛ t'a la a tɛ mɔgɔ juguya la a tɛ mɔgɔ ka kokɔrɔ jate ale ko Mali ko dɔrɔn donc nin ka fɛn nana o hukumu kɔnɔna de la donc anw ye min laɲini c'est que anw ni maliyɛn i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ parti fɛn fɛn la i bɛ fɛn fɛn ni Mali ko kuma dɔ dɔrɔn ani bɛ bɛn a la an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka bɛn a la donc projet de b'an bolo min bɛ se ka Mali bɔ o bolo la donc a ye kuma minnu fɔ i b'a ye i ko k'a ko foyi ma kɛ foyi ma kɛ a y'o bila hukumu in kɔnɔna la o ye refondation de alors que refondation ani foyi ma kɛ o kumaw tɛ kelen ye donc i b'a ye soit a ma faamu soit juguya bolo don sinon refondation ni foyi ma kɛ tɛ kelen ye a ko de depuis fanga yɛlɛma kɛra fo kana se bi la refondation ma kɛ et puis refondation fa an bɛ se k'a fɔ a fa de ye Modibo Sidibe ale ye hakilina ta yanni M5 yɛrɛ cɛ parti in kɔnɔna la an ye wulila ka se parti ani association a ka ca ni 40 an ye min rencontré pour que k'a ɲɛf'u ye nin de ye refondation ye n'an m'a kɛ tan Mali tɛ bɔ bolo la n t'a dɔn ni hakili b'a la wagati la IBK yɛrɛ y'a wele Kuluba a y'a yira IBK la k'a fɔ nin taasira in man ɲi a kan ka Mali bila en transition ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que an ka kuma Mali dɔrɔn kan bon refondation dun ye fɛn de ye fɛn min bɛ Mali ko bɛɛ de ta bakuruba la c'est que ni banabaatɔ sera dɔgɔtɔrɔso la ni diagnostic ɲuman ma kɛ fura ɲuman tɛ sɔrɔ donc refondation bɛna fɔ diagnostic ɲuman de fɔlɔ a bɛ daminɛ o de la bon an dun ye assise min kɛ c'était 13 thématiques bon presque sous thématique min b'a la o fana b'o bɔ en 3 jours a tɛ se k'o kuma k'o vider o tɛ ban quoi donc et puis refondation b'a kɛ a fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ min ye o ye jogo yɛlɛma ye o ye hakilina ɲuman ye ka se ɲɔgɔn ma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se an ka jamana ma mais n'i y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ filɛ nin ye sisan ale ko foyi ma kɛ ça veut dire que ale ma refondation yɛrɛ faamu ale yɛrɛ ye juguya min ta refondation yɛrɛ b'o contrôle la parce que juguya man ɲi nkalontigɛ man ɲi nafa t'a la ka fɛn fɔ i ma fɛn min mɛn i ma fɛn min ye o tɛ se ka kɛ a ko fana ko an mago an tɛ sɔrɔsiw fɛnkɛ an bɛ tan c'est que dɔ wɛrɛ tɛ ale faamunen don a bɛ fɛ ka kɛ de min ma an ni sɔrɔsiw kɔ don ɲɔgɔn ma mais n bɛ fɛ ka fɛn kelen dɔrɔn de f'a ye Modibo mɔkɛ ye sɔrɔsi ye a fa ye sɔrɔsi ye a yɛrɛ ye sɔrɔsi ye a bɛ sécurité dɔn kojugu mɔgɔ jugu tɛ rancune mɔgɔ tɛ et puis mɔgɔ minnu bɛ fanga la olu de ils ont l'appareil d'état ça veut dire que u bɛ fɛn bɛɛ dɔn
n'u y'a ɲɛɲini mɔgɔ min ni kumakan b'a la n'a bɛ se k'a ka kumakan bato bɛɛ b'o fana dɔn jamana in kɔnɔ donc an bolo ko de don dɔrɔn u y'a dɔn bi k'a fɔ n'i ye sondage kɛ mɔgɔ 100 o 100 60 ɲɔgɔnna b'a fɔ ko Modibo de ka ɲi solution bɛ Modibo de bolo u tulo donn'o la dɔrɔn ko bɛɛ daminɛna tuguni donc nin sen in an tɛna an sigi ka o lajɛ bilen o de la o ko in an tɛ se ka don a kɔnɔ fɔn na kosɛbɛ mais an b'a effleurer dɔɔni a ko par exemple ko politique mɔgɔw ma deli ka parce que fɛn fana ma bɛn a ma déclaration de bien déclaration a y'a fɔ voilà ko Modibo ko kabini 92 ko tun bɛ yen ko mais olu yɛrɛ ka waati la ko sanga ni sanga ko président de cour d'appel tun bɛ mɔgɔw wele walasa ka na a ye kumana o fana kan kosɛbɛ wa déclaration de bien kumana bon déclaration de bien ko in na an bɛ fɛ k'a fɔ a ye ko Modibo ye légaliste nin ye nin na ye nin ye Mali papier de journal officiel donc n'i y'a lajɛ charte ye révisé a article 10 kɔnɔna la o de b'a fɔ k'a fɔ ko président de la République 48 heures après la investiture a kan k'a ka déclaration di fɛn ma Modibo ka kuma t'o ye organe fɛn fɛn bɛ transition kɔnɔ ko bɛɛ kan k'a kɛ o tɛ Modibo ka kuma ye a sɛbɛnna sariya de kɔnɔ a ye sariya de fɔ a ko anw bɛ deli k'a kɛ a m'ale tɔgɔ fɔ bon ale ko ko président kɔrɔ dɔ n t'a fɔ a ka kuma ye tiɲɛ ye mais n'i y'a ye ale sera k'a fɔ ko nin tun b'a bolo a ye nin sɔrɔ o de ye déclaration de bien il faut que maliyɛnw k'a faamu déclaration de bien tɛ dɔwɛrɛ ye c'est que n'i bɛna baara daminɛ joli b'a la sisan fɛn fɛn b'i bolo i b'a fɔ joli b'a mɔgɔ ye nin bɛ ne bolo nin bɛ n bolo nin bɛ n bolo comme ça n'i bɛ bɔ don min ni fɛn farala a kan ni n'a ka kan ni ma ka kan a bɛ dɔn o de ye déclaration de bien ye ne bolo o ye ko ɲuman ye jamana kɔnɔ ne bolo ale tun kan ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ye min b'a fɔ ko o de ka ɲi k'an kan k'o de kɛ mais ale ko non ninnu m'a kɛ donc a bɛ fɛ k'a fɔ donc anw fana t'a kɛ ne bolo tɛ jamanajɔ kuma ye ale kan ka kɛ mɔgɔ de ye min tun bɛna bi k'a fɔ Mali ni gɛlɛyaw b'a kan nin solution b'an bolo nin gɛlɛya in bɛ nin yɔrɔ in na anw bɛ fɛ ka nin kɛ nin fɔra yan nɔ nin ye tiɲɛ ye ni nin ma kɛ fɔlɔ an m'an jija k'o don ba la o de ye jamanajɔ kuma ye o ka fisa i k'a fɔ k'a fɔ n b'a tigi dɔn kojugu n b'a kɔrɔkɛ teri don a bɛna fɔ n bɛnkɛ ne bolo mɔgɔ man ka bɛnkɛ dɔgɔya tan mɔgɔ man ka kuma jɛngɛnen fɔ a bɛnkɛ ma tan donc fili y'a sɔrɔ kosɛbɛ mais a ko sera niveau la a y'an degun parce que a ye nɛni kɛ o de y'an degun donc an b'a ko bila sariya ka bolo kan ani sariyaw a ka jaabi di olu ma a k'a ɲɛfɔ an ye a ye nin fɔ kun jumɛn na juguya de don wa a cira de wa jɔn y'a ci parce que an bɛ kuma caman mɛn an tɛ an da don a la parce que an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ko jamana de an bɛ fɛ k'a fɔ a ye a bɛ fɛ ka min kɛ n'o ye ka Modibo ni sɔrɔsiw kɔ don ɲɔgɔn Modibo yɛrɛ ye sɔrɔsi Modibo denw don a dɔgɔninw don ani Modibo bɛ ɲɔgɔn faamu ka tɛmɛ bɛɛ kan donc ni ɲɛ t'a la ale bɛ fɛ ka don yɔrɔ min ɲini o la don yɔrɔ tɛ yen u ka bɔ o kɔnɔna la u ka bɔ juguya kɔnɔna la u ka jamana janfali dabila parce que nin ye jamana janfali ye parce que i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ se baara la mais i bɛ fɛ ka a tɔgɔ tiɲɛ jamanadenw ɲɛna pour que ale kana sɔrɔ e b'i mɛna e tɛ se donc jamana bɛ gɛlɛya sɔrɔ a ko fana ko fɛnw bɛ kɛ an tɛ militaires féliciter an tɛ nin kɛ tan Kidali minɛna bon Kidali minɛni fana o papier b'an bolo yan Kidali minɛ fɛngɛ 14 novembre 2023 an ye fɛngɛ k'a la fɛngɛ k'a la communiqué k'a la attaque min kɛra gendarmerie Falajɛ an ye communiqué k'a la donc c'est que papier bɛɛ de b'an bolo yan pour que k'a jira k'a fɔ an ta ye jamana ko de militaires ye équipement minnu san avion n'u ye sɔrɔsiw bila condition an y'a fɔ tuma bɛɛ mais an ko de c'est que jamana mara an ka zone in ka bon tellement que n'an m'a kɛ politique globale ye an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la et puis hakilima ko de don ne b'a dɔn bi kɔni sɔrɔsiw minnu bɛ fanga la u y'a faamu k'a fɔ jamana mara man nɔgɔn ne dalen don o la u b'o dɔn bi parce que fɛn nɔgɔn tɛ donc mɔgɔ minnu bɛ kuma kɛrɛfɛ n'u bɛ tɔgɔ tiɲɛ kɛ tɔgɔ tiɲɛ tɛ passé an tɛna to a ka passé donc an ye Bitɔn ka ko bila sariya ka bolo mais a fɔra ko premier ministre kɔrɔw bɛɛ fana ye groupe sɔrɔ yanni kurantigɛ in ka daminɛ est ce que aw ka président o groupe in fana sɔrɔ ni jamanadenw t'a kalama parce que a fɔra ko premier ministre kɔrɔw bɛɛ ko groupe sanna ka d'u ma yanni kurantigɛ in ka daminɛ o kɔrɔ ye ko jamanadenw bɛ sɛgɛn min na olu tɛna o dɔn n'o kɔni kɛra tiɲɛ bon n bɛ fɛ k'a fɔ groupe min bɛ groupe dɔrɔn ma fɔ hali mobili fɔra bonne d'essence fɔra mais n bɛna daminɛ groupe la groupe ko min fɔra groupe bɛ Modibo bolo depuis 2011
presque groupe Mbara Dala depuis 2011 et puis groupe il est 25 caviari allez ko groupe nous qui 150 millions plus de 150 millions 25 caviar même malien beblo ko tani ni sula yoro kadui 25 caviar chara to tati 10 millions donc il va dans fo galondo juguya do pour que mo ben galona santé ako fana ko mobile bi douma chaque 5 ans galondo mobile même modo bolo Prado a babolo depuis 2011 wa arrêté tadu fana imagine depuis 2011 mobile kele na babu anya voyage jamanga mobile métier nay hein ale ko fon babu mais on me min do babu mobile kele na babu on ba ana be ñoo fa ka chani santai on ma milliard babu ma fo yablu donc fano be na fa fuita galona ko bon essence fana be di o fana te tien ko ta fon ñini yanu ku dadu fana ici de te tien et puis premier ministre ka avantage mbabulu ni premier ministre yere tayana la kana chenya avantage meta atna fo retraite ko ati continue donc fin de dodron mi a jamana bla 5 ans pour que ka mo ni jamana ta niveau do la ku accompagner wakati ne bolo mo manga do jugala mais am fa fin do parce que do fana be ka yira ka fo ina fo Musa Maraya ke chokomi ko muru sire fana de pa pour premier ministre la ko ko fana ko rino sala aka avantage na so yeci Mourou a renoncé à l'avantage là. Mais il voyagé ou fin fait parce que voyagé la généralement pas sur fin obédoma avec ta voyagé canai mais à second c'est gars m'a reversé madame Nebi Mourou second c'est gars va reversé et puis Mourou ko Mali artisan à quatre bureau bébé de la Mali artisan café quoi bois quoi rideau café mais aka fin oui c'est que aller ko Mali dron aka fini don ta be Mali fin oui donc ne bolo fin arrêté en kaira Mali on a ka fo ne yaw doyi ako solution me ne de bolo wa njelenu imana mo nyine mo shita ko mo do mayne ba fo ka jelenu ko jum donc ne be nyine ngali ke Mali on mo jeleni kay wa mo ko ndogol ni kay Mali kon ok d'accord o famira donc ni watin nambita fara ina ko awere ni be ayi to ko mi ka fo min ye sibirdo premier ministre kon bora CCB mi anya wati temene ya kunya yira ka kwa time ko abena politique ma wole wala saka se ka hakilina di politique tasira fe mi ya ka vision politique au moment actuel anya mi samedi do o kon bora CCB ayi kuma chama fo ayi fin chama fo jamana yira depuis am sika fo fanga free ko o rectification ke fo kana 600 mais mi yere tora mo da ko mo yere masaka mi yere bla pepe ko familial makase ka ke ko yere nana déborder pepe qui ta formina oui ko aya yira dron ka yira ka fo en tant que premier ministre décret min ko be tamache fanga dans isa hakemina ko o bolon o dogokoro ale anya yi chugomi ko ale fana ya yiti akoma sara gouvernement na a débat au sein du gouvernement ko ni ko intara ambe ayi chugomi ko ya yiti mais ni o kera tien est-ce que bibi na tra fo vraiment ko gouvernement gono ko geliabi bon gelia ko ni o tise ka fo ka sa dana era ka kuma ko clarification anya yi ka fo ka ni wakati tem do bada era kuma rectification kera ani ntada jume refo mais bi ko nambe clarification donc clarification ba manga na ka ko fesse ka ko jeya donc anya ka kuma la me anya fom ni gouvernement na ni communication ti baraka gelen tiere la o baraka gelen mais ne bolo ni shimaka ayre nyinama na shimaka ayre nyinama donc on bolo ni ngoni uka kodi bolo aya fo anyame comme on ti on va seriati donc on tise ka foi fo ala note on tise ka fin fo la mais et fala ka jira dolon ka fo ni ko mun damena na surtout ni jatemene ke kuma chama pora surtout ka jira ka fo bibi na ko premier ministre be gouvernement kono premier ministre mi ganga se ka ke administration benyama mi ganga action gouvernementale coordonnée ni kera o chama be ki ita fo ina ko analyse doye surtout anya check mal qu'on a rebora ka jira ka fo et aller hakilna na ni kera créneau de voilà ça premier ministre ka jira présent na aka jala titige c'est dit
prérogative min b'a bolo min minɛna soit a ka d'a ma ou bien a ka bɔ a jɔyɔrɔ la mais ni ko sera ten mun bɛ président bali k'a ka premier ministre bila ni ko gɛlɛyara ni sigi gɛlɛyara fo kana se nin ma puisque président de ye premier ministre nommé premier ministre ka gouvernement sigi mais ni ko gɛlɛyara ko yɛrɛ bɛ pan kuntigi kunna caman bɛ k'i ɲininka mun bɛ président bali k'a ka premier ministre yɛrɛ bila siɲɛ kelen fo kana se kana kɛ kumaw ka bila bɛɛ de sanfɛ. Bon, parce que bɛnkan dɔ de y'u se ɲɔgɔn ma n'o ye M5 kɔnɔna ye. Bon, M5 ye force politique dɔ ye n y'a fɔ cogo min an bɛɛ tun b'a kɔnɔ o de y'u se ɲɔgɔn ma pour que ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, an y'a ye wagati dɔ la remaniement kɛra ministre dɔw bɔra dɔw donna premier ministre ma fɛn fɔ an ye. Bon, fo kana se bi ma ko gɛlɛya bɛ yen. Bon, gɛlɛya kɔni ne bolo sisan kan ka sɔrɔ ale ni président yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye u y'a kuma fɔ a bɛ se ka kɛ u y'a kɛ an kɔni t'a dɔn. A y'o fana fɔ ko nin y'a san 2 de ye a bɛ k'a ɲini walasa ka segin ka kuma k'a dɛsɛra ka o sɔrɔ u bolo. Bon, o de ka gɛlɛn sisan parce que olu de bɛ kan kelen fɔ mais olu de bɛ kan kelen fɔ parce que wagati dɔ la n'i kumana dɔrɔn u ko k'i ye fasoden jugu ye. Ale de ye o ko sinsin kosɛbɛ k'o kɔkɔrɔ don kosɛbɛ ale yɛrɛ ye politiki ɲɛma ye ale de y'a sinsin tuguni k'a kɔkɔrɔ don kosɛbɛ k'a fɔ politiki mɔgɔw ma ɲi alors que kuma in tɛ tiɲɛ ye alimami kolon bɛ yen journaliste kolon bɛ yen politiki mɔgɔ kolon bɛ yen adamaden kolon fana gansan bɛ yen donc kolon bɛ fɛn bɛɛ la ɲuman bɛ fɛn bɛɛ la mais n'i ko ko politiki mɔgɔw ma ɲi alors que minnu y'a kɛ k'a tiɲɛ tɔgɔ b'u la jamu b'u la anw t'i bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ juguya minɛn dɔrɔn de don. Sinon an minnu bɛ politique la an ma deli ka poste occupé kuma bɛ an ka tiɲɛni kɛ donc n'i ko k'an si ma ɲi o tuma jɔn de ka ɲi jamana kɔnɔ parce que an ye jamanadenw de ye donc ne bolo ale ka ko in gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ a bɔra a yɛrɛ la bon filanan bɛ se ka kɛ peut-être u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ou bien parce que senkɔrɔ jugu ka ca i n'a fɔ u bɛ senkɔrɔ jugu minnu ci anw fana ma donc a ka ca donc an b'a jateminɛ kɔni hali minnu bɛ ka fɔ anw ma juguya dɔrɔn de don. Okay. Donc Mali dun tɛ bɔ nin kɔnɔna la tant que ni Maliens ma ɲɔgɔn faamu tant que n'an ma ɲɔgɔn faamu ka hakilinaw kɛ kelen ye ka taasiraw kɛ kelen ye wa ne b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ kosɛbɛ bi o ye Modibo Sidibé ye. Ok bon mɔgɔ bɛ se ka o kɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ bi est ce que an tɛna fɔ sigi bɛna gɛlɛya puisque an y'a ye olu bɔra mɔgɔ wɛrɛ fana minnu bɛ sɔrɔsiw fana nɔfɛ bi olu fana bɛ ka yira k'a fɔ k'a ka gɛn ko pour trahison an y'a ye olu fana bɛ ka weleli kɛ a la mobilisation bi gouvernement kelen kɔnɔ. Mara kelen kɔnɔ fɛn min mɔgɔ minnu kan ka don sira kelen fɛ ka taa sira kɛ waati min jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati min sɔrɔ jɔlen don n b'a fɔ économie bɛ jɔlen don pewu foyi tɛ ka bouger lakana ko an y'a ye o fana gɛlɛya minnu bɛ ka don a la mais o waati kelen n'a fɔra ko gouvernement kelen mɔgɔw minnu ye premier ministre ka mɔgɔw ye olu bɛ bɔ minnu ye sɔrɔsiw fana ka mɔgɔw ye k'olu fana bɛ bɔ premier ministre contre la est ce que ni nin sama-samani fana daminɛna nin fana tɛna kɛ sababu ye bi jamana bɛ ka siran min ala k'an kisi ka jamana don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ. A ma ɲi jamana ma ne hakili la premier ministre yɛrɛ y'o fɔ a ka kuma kɔnɔna la c'est que ni mɔgɔw sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la n'aw ye janyɔrɔ ɲagami a cɛ man ɲi donc an b'u bɛɛ de wele ka sabali u k'u bolo da u dusu kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ye weleli kɛ nin ko in na a mɛnna c'est que an ka hakilina kɛ kelen ye n'o de f'i ye refondation fɔlɔ-fɔlɔ o de ye an ka hakilina kɛ kelen ye ka ɲɛsin Mali ɲɛtaa ma o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye donc n'an dɛsɛr'o la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya Mali dun foyi t'an bolo ni Mali tɛ i y'a fɔ cogo min an balimaw degunnen don kojugu yɔrɔ dɔw la an y'a imagew ye an y'a ye k'a fɔ k'u bɛ wuli e ka imaginer dɔrɔn bɛɛ ka imaginer i ka yɔrɔ la k'a fɔ k'i gɛnna ka b'i ka so kɔnɔ baara gɛlɛn don donc o degun bɛ yen nɔ degun wɛrɛw caman bɛ jamana kan donc nin wagati tɛ ɲɔgɔn sama-sama ye an b'a f'u ye u ka sabali u ka ɲɔgɔn faamu pour que an ka bɔ nin kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛyaba tɛ. Ok ka sɔrɔ gɛlɛyaba tɛ ne ye nin jateminɛ kɛ i bɔra k'a fɔ parce que n'an ko dun ka fa n'i y'o fɔ an y'a ye Modibo Sidibé a ka premier ministeriya waati a kun ye initiative ta walasa jamana nin ka se ka balo a yɛrɛ la surtout girinkajamalo ninnu bɛɛ kɛra o waati pour que kɔngɔ bɛ se ka kɛlɛ cogo min o waati mais jamana min sisan nin waati in na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ opérateur économique bɛ sɛgɛnnen don bi ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ fonctionnement ye parce que économie yɛrɛ jɔlen don wari tɛ ka sɔrɔ comme an b'a fɔ cogo min économie binnen don mais a bɛɛ la fana kurantigɛ ko gɛlɛya in fana nalen bɛ bi bi in na ka entreprise fana plomber bi bi in na ka kɛ sababu ye bi entreprise caman fana datugulen don mais an y'a ye waati dɔ tun kɛra kuranko in yɛrɛ la fana
a kun yira k'a fɔ système dɔ sɔrɔla min ye tile ye ko bɛna na renforcement kɛ a ko la an y'a ye président yɛrɛ bɔra ka o premier pierre déposé ministre yɛrɛ bɔra ka alternative caman di nka hali bi gɛlɛya bɛ est ce que e yɛrɛ fɛ en tant que politique bi bi in na solution bɛna se k'a sɔrɔ courant ko in na ni cɛmancɛ fanga in ma. bon fo solution dun ka sɔrɔ a la dɛ parce que ni courant tɛ mada ni baaraw bɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ baara bɛɛ gulonnen don courant na bi kɔni bɛɛ yɛrɛ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a sababuya kɛ courant ko ye sunɔgɔ kama tɛ dɛ baara kama pour que n ka n dahirimɛ sɔrɔ donc fo solution de ka sɔrɔ la o kɔni o wajibi de bon o bɛɛ ye crise in dɔ de ye o de la an ko crise in kɔnɔna la crise in gɛlɛyara ka se niveau dɔ ma a b'an bila ka taa axe 4 kan c'est que jɔsen 4 kan a fɔlɔ-fɔlɔ ye f'an k'an ka démocratie kurakuraya n y'o fɔ mɔgɔ min ye u b'a fɔ démocratie bɛ taa démocratie bɛ taa. o fɔra ko démocratie tɛ yen dɛ ko kabini 91 fo kana sisan ko démocratie ma deli ka kɛ. démocratie bɛ yen ko démocratie de fɛ la. démocratie bɛ yen mais min bɛ mɔgɔw fili mun b'o fɔ olu ɲɛ bɛ puissance ba ninnu na u ɲɛbɔlen n'u fɛ u bɛ fɛ an ka k'u ye su ko ni dugusɛjɛ cɛ mais n bɛ misaliya d'i ma Amérique démocratie ye san 235 bi bi na Amérique démocratie san 235 ani an ta ye san 30 dɔ b'a kan parce que n ye gɛlɛyaw caman donna a kɔnɔna la est-ce que olu ye kelen ye. est-ce que an ta bɛ san 30 yɛrɛ bɔ dɔɔni. voilà san 30 perturbation min kɛra. o ye Amérique Faransi ta ye san 176 est-ce que an n'olu ye filan ye démocratie la a bɛna fɔ cɛkɔrɔba san 100 ani jeune san 30 c'est vrai que kɔni cɛkɔrɔba san 100 bɛ min dɔn denmisɛnnin tɛ se k'o dɔn donc mɔgɔ m'o de faamu k'a fɔ démocratie gɛlɛyaw b'a la min man ɲi an k'o bila min ka ɲi an k'o ta an ka continuer o tun ye démocratie plan ye maintenant politique fana na an ko politique mɔgɔ minnu man ɲi u k'a dɔn k'a fɔ u man ɲi u k'a jɔ u ka tiɲɛni na bon dɔw y'a essayer fana k'a fɔ k'u b'a ni citoyen kɔ don ɲɔgɔn kɔ parce que k'an ko citoyen yɛrɛ de nɔgɔ don o kuma ka nɔgɔn mais a fɔra kun jumɛn kɔnɔna la Musa ne bɛ se e ma ne ye politique mɔgɔ ye ne bɛ fɛ ka e ka danaya da ne kan ne ka sigi ne bɛna ka kuma don ne don i kɔrɔ ka kuma dumanw f'i ye e yɛrɛ bɛ sɔn tuma dɔ i bɛ ko n ka fɛn dɔ d'i ma n b'o d'i ma i bɛ sɔn ne bɛ sigi mais ne bɛ sigi n bɛ n ka mandat kɛ san 5 ne tɛ foyi kɛ e yɛrɛ b'a dɔn cɔ ne ma foyi kɛ mais ne bɛna se e ma e b'a fɔ ko n ka nin d'i ma i bɛ voter n ye ne b'o d'i ma e bɛ voter n ye sisan jɔn man ɲi e ni ne la. an y'o kuma fɔ an ko Mali la de i b'a ye ni élection sera sɛ da ka gɛlɛn ni adamaden ye. voilà donc gɛlɛya ye o yɔrɔ de ye c'est que mɔgɔ minnu bɛ sɔn o ma k'u ka jamana hɛrɛ feere tile kelen kama parce que an ka kala sɛmula fana ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'u kan parce que dɔw bɛ yen nɔ quartier difficile dɔw la dugu kɔnɔ yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ u tɛ dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ kelen yɛrɛ tuma dɔw la a ka gɛlɛn donc ni élection nana a bɛ kɛ dɔw bolo fiɲɛ bɔda ye an b'a faamu gɛlɛya don mais an bɛ min laɲini fo k'a dɔn de k'a fɔ an ka don dɔ minɔgɔ muɲu mais est-ce que gɛlɛya fana marabaaw fana parce que généralement o b'a fɔ marabaaw fana de bɛ ka o population don gɛlɛya fana kɔnɔ surtout i bɔra ka kuma dɔ fɔ ni élection waati sera i b'a ye surtout tɔnjɛkulimuso ninnu i b'a ye laɲini de b'u bolo parce que olu yɛrɛ fɛ élection de bɛ kɛ sababu ye u ka laɲiniw sabati min ye baramako ye min ye u ka laɲiniw bɛɛ bɛ kɛ o kɔnɔ o de la ka décrier ka yira k'a fɔ i b'i ka san 5 di mɔgɔ ma n'i ye nin bɛɛ b'a kun i fana man ka sigi k'a fɔ ko kɔni kana baara k'i ye sa parce que wari min bɛ don a la wari kan ka récupérer de. voilà bon o de bɛ fɔ ka segin ka fɔ mais halisa a ma faamu mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye dɔw de bɛ fɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko anw ko citoyen man ɲi mɔgɔ tɛ se k'o fɔ o mais gɛlɛya min bɛ an ka mara kɔnɔna na o de ye nin ye ne bolo n'i nɛgɛnna siɲɛ kelen o an bɛ se ka fɔ an sɔnna i nɛgɛnna mais k'i nɛgɛn siɲɛ 2 i yɛrɛ nɔ dɔɔnin b'a la donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u ka diɲɛnatigɛ de ye jamana n'i ye jamana mara kalifa mɔgɔ la i y'i ka diɲɛnatigɛ de kalifa la parce que tuma dɔ la i bɛ décision dɔ ta bi sɔgɔmada in na a bɛ se ka jamana engagé san 30 san 40 donc an ko o de an ka bɔ o de kɔnɔna la o de la n bɛ misaliya dɔ d'i ma an ka crise in bɛ wuli wagati min na gɛlɛyara ka se niveau dɔ ma an ko tubabuw ka taa ye tout an ko o y'an ka hakilina kɔrɔ ye parce que an ko l'agenda du Mali c'est que l'agenda du Mali kɔrɔ ye jumɛn Mali ka intérêt ye jumɛn ye ni Mali ka intérêt ye min ye ni anw y'o sɔrɔ a tɔ an tɛ kɛlɛ ko la
diɲɛ bɛɛ b'a ka intérêt de ɲini ni Amérique n'a ka puissance ya n'a bɛ taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔ ɲini ka fara kan ka taa ni Union européenne ni France bɛ kɛlɛ kɛ a b'i jija Union européenne ka fara kan malo b'u jija fɛn ka fara kan parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ye wari bɔ de ye n'i tora a la i tɛ se ka pont jɔ i tɛ se ka sira fɛngɛ i tɛ se ka sɛnɛ kɛ i tɛ se ka foyi kɛ donc i bɛ coron i m'a ye donc an ka hakilina ni transition in u ka taabolo in an ka hakilina don c'est que ka jamana segin jamanadenw ma parce que anw de ko l'agenda du Mali mais problème ye min ye n'i ye dugutigi bugɔ i kan'i sigi k'a kɔnɔ ayiwa ni sigi tɛ bɛn dɛ ani sigi tɛ bɛn donc ne filɛ nin sisan ni ne bloki falen est-ce que o bɛ ne bɔ Amadu la bon o fili bɛ ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ u bolo ni mɔgɔ dɔw ye fini bɔ u bɛ se ka kɛ tan non halisa o mɔgɔ kelenw de don donc fo k'a faamu ko kan ka falen de ko kan ka di mɔgɔ wɛrɛw ma qui est une autre vision de la chose minnu b'a to an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ bɛ Mali se dankan wɛrɛ la donc an bɛɛ de hakilina ka kɛ kelen ye n tun bɛ kuma min kɔnɔ la il faut que politique ka falen bon il faut que citoyen fana kɛ kura ye citoyen k'a dɔn k'a fɔ fanga b'ale de la c'est que ni citoyen y'o dɔn don o don politique bɛ tilen o don parce que ni mɔgɔ min b'a ka ko dɔn a ka nafa dɔn n'i y'a nɛgɛn siɲɛ kelen i tɛ se k'a nɛgɛn siɲɛ fila bon ni politique mɔgɔ y'o dɔn k'a fɔ k'a tɛ se ka citoyen nɛgɛn a t'a nɛgɛn a bɛ tiɲɛ de fɔ a ye n ka ta tiɲɛ kan walima n ka na ta tiɲɛ kan mais nkalon tɛ tigɛ bilen bon an ko fana ka gouvernance falen ko choc de gouvernance o kuma fɔra depuis IBK bɛ yen o ma fɔ ninnu kama parce que Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la n'an y'an sigi ka kow naamu k'a da karisa don karisa tɛ nin bɛ tan u bɛna an sigilen minɛ yan o tɛ a solution ye a solution ye min ye an ka vision dɔ fɛngɛ an ka bɔ tugutugu bari kɔnɔna la k'a fɔ ko bi gɛlɛya nin bɛ yen an b'o régler sisan nin bɛ yen non an bɛ mun de kɛ Mali ye 50 ans nata kɔnɔna la an dun bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi nin gɛlɛya in de ka di tubabuw ye école caman datugulen don an bɛ kɛlɛ la an ka wari bɛɛ bɛ taa kɛlɛ la gɛlɛya b'an kan entreprise bɛ ka bin an b'u ka hɛrɛ de kɔnɔna la donc an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo jumɛn an maliyɛnw kan k'o de jateminɛ ka bɔ o kɔnɔna la parce que nin de ka d'u ye an kana sɔn min ka d'u ye a ka t'o la. ok min ka di a ka t'o la Amadu Elo Konare ka kuma ko ni bolotigɛ mana dan ko bolongoni mana da baya kan ko bolongoni kelenw tigɛli kɔni ko bɛ caya jamana kɔnɔ o siratigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ i bɔra ka ni politiko gɛlɛya min fɔ an y'a ye o waati kelen de don bi na politiki mɔgɔw fana bi gɛlɛya b'u kan parce que tellement u burujara ka jira ka fɔ san 30 kɔnɔ ko foyi ma kɛ nka n'i ye mara yɛrɛ ta ka jateminɛ kɛ ka daminɛ indépendance la ka bin i bɛna sɔrɔ finitigilakaw minnu ye jamana mara olu ka ca ni i n'a fɔ civil minnu yɛrɛ ye jamana mara maintenant sisan est-ce que e yɛrɛ fɛ bi na politique mɔgɔw bi na burujali min dara o kan tɔgɔcɛnɛ min dara o kan est-ce que e yɛrɛ fɛ bi na o fɛrɛ bɛna se ka kɛ cogo di pour que jamanadenw ka se ka u ka danaya kura politique mɔgɔw kan parce que jamana mara i n'a fɔ an ka sariya sunbaw fɔ cogo min o ye politique mɔgɔw ta ye c'est-à-dire la création des partis politiques c'est pour conquérir et exercer le pouvoir maintenant ni o ye nana gɛlɛya burujali dara kan k'a fɔ ko olu ko jamana in gɛlɛya bɛɛ olu de ye est-ce que bi aw yɛrɛ fɛ politique mɔgɔw bɛna se tuguni walasa ka se ka jamanadenw k'olu lafaamu pour que u ka se ka da politique mɔgɔw la bon u bɛ se ka lafaamu sisan an bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u kana da ɲaamɛ ma parce que n'i tora ɲaamɛ dɔrɔn na i tɛ taa fɛn ɲɛɲini i t'a sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ caman bɛ fɛrɛ i ma u kana sɔn ka nkalontigɛla ninnu lamɛn parce que nkalontigɛla ninnu ye jamana jugu de ye u bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na u bɛ kow tugu k'u bari politikiw ye ko dɔw kɛ minnu ma bɛn o ye tiɲɛ de ye i n'a fɔ militaires ye ko dɔ kɛ min ma bɛn o fana ye tiɲɛ de ye faut que an bɛɛ ka dɔn an ye min kɛ o ma ɲɛ an k'o bila an ye minnu kɛ a ɲɛna an k'o sinsin minnu b'a fɔ kosɛbɛ foyi ma kɛ u bɛ kuma lase denmisɛnninw de ma parce que n'i y'a jateminɛ an ka Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ san 35 ka jigin duguma o de ka ca bon démocratie yɛrɛ b'o bɔ déjà donc i bɛ mun wɛrɛ dɔn démocratie tɛ donc n'i ma fɛn fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i tɛ se ka dɔn min ka ɲi min ma ɲi mais min fɔra i ye i b'o de minɛ donc ne bolo o gɛlɛyaba de b'an ka jamana kɔnɔ u ka da la k'a fɔ ko anw minɛ politique mɔgɔ an tɛ kɛ nkalontigiw ye démocratie ka ɲi jamana ma kojugu tɛ jamana ma mais citoyen de kan ka dɔn k'a fɔ k'olu de sago bɛ démocratie la olu de ye faama ye démocratie la ni min ka di o b'o sigi ni min ka di o b'o wuli fɛn man di k'o bɔ o foyi tɛ wajibi kan nin man di ne ye a m'an ka baara kɛ ka ɲɛ an b'o bɔ yen an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini min ye ladiri min tilennen don an b'o sigi n'an b'o sira kan jamana bɛ jɔ jamana bɛ sira ɲuman sɔrɔ
donc galon min baka tigɛ o ye o dɔrɔn de don sinon n'a sɔrɔ tun ye Mali ye yani 91 cɛ ka Mali ye bi o b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman falenna fɛn caman yɛrɛ de falenna hali ka dan centre de santé joli tun bɛ yen ka tout renseigner terre irriguée pour que ka sɛnɛ kɛ kolon kɔnɔna la joli tun bɛ yen k'a ta indépendance la ka na bila fo 91 la ani joli bɛ yen bi n'u y'a ɲɛɲini ka ɲɛ o b'a ye k'a fɔ k'a doublé la ou bien a tɛmɛn'o kan kosɛbɛ donc fɛn fɛn ye école so joli tun bɛ yen 91 école so joli bɛ yen bi fɛn caman sira joli tun bɛ yen kilomètre hakɛ joli tun bɛ yen min dilan don Mali kɔnɔ ani kilomètre hakɛ joli bɛ yen bi ni sera k'olu dɔn k'olu da ɲɔgɔn kɔrɔ de i b'a dɔn k'a fɔ fɛn kɛra ou bien fɛn ma kɛ mais ni e bɛ nin dɔrɔn de dɔn i bɛ min kɔnɔ i b'o dɔrɔn de dɔn bon mɔgɔ minnu bɛ kɔrɔlen dɔn olu dun intention ɲuman t'u la u b'a fɔ k'a man ɲi parce que u ka hakilina b'u kunkolo la i tɛ se k'a faamu donc an bɛ min fɔ jeunes ye an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye u kana dan ɲaamɛ ma u k'a ɲɛɲini u k'a sɛgɛsɛgɛ u kana sɔn u ka bila fili kɔnɔ. ok u ka sɔrɔ kana bila fili kɔnɔ an bɛ taa bi politique kunna ko kan ni waati na maa 11 bɔra ka fɔ olu kɔni datugura ka kɛɲɛ n'u ka hakilina n'u ka miirina ye na yɔrɔ in na an bɛ u bɛɛ fo sabula n'i y'a jateminɛ maa 11 dɔrɔn tɛ min ye Isa Kɔnjime ale fana taara fara o kan yen nɔ ka kɛ 15 ye mais i bɛna sɔrɔ o dɔrɔn tɛ madame la vie rose olu datugulen bɛ hali bi an y'a bɛ Clément Danbele o datugulen don Etienne Fakaba olu datugulen don bi n'i y'a ta Ben le cerveau Rasbach ninnu bɛɛ de minɛnen don k'a datugu bi waati min jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ k'a ɲini waati min jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ŋaniya ta ka fɔ ale yɛrɛ fɛ jamana bɛ cogo min jamanadenw bɛɛ ka se ka sigi ka kuma kan kelen fɔ pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ cogo min n'an ko dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min bɛn ani kɛlɛya o waati kelen na mɔgɔw fana minɛnen don o datugu ko parce que o datugula ka kuma fɔta la miiriya fɔra i bɛna sɔrɔ kuma fɔcogo ma ɲɛ ou bien ŋaniya dɔ de bɛ kuma in kɔrɔ ko minɛna jamana yɛrɛ marali sira fɛ est ce que bi bi in na an tɛ se k'a fɔ aw yɛrɛ ka maa 11 min minɛna mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka ko est ce que bi bi in na politique mɔgɔw fɛɛrɛ yɛrɛ b'u bolo tuguni est ce que mɔgɔ b'u kɔ ko parce que u ka maa 11 ka se ka minɛ ka datugu fo ka na bi ma taama bɔ sisuma bɔ o dun minɛna hakilina na surtout mɔgɔ yɛrɛ bɛ jigin min na o ye Adama ye ale min ye parti ba ye bi bi in na u ka maa ba fila min ye secrétaire général ni u ka vice président olu b'a kɔnɔ yen i t'o kumakan mɛn i t'o o ye fɛn foyi la o dun bɛɛ bɛ instance kɔnɔ fɛn min bɛ nin de b'a kɛ bi mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka est ce que bi parti politique mɔgɔ min yɛrɛ bi bi est ce que mɔgɔ b'o kɔ est ce que o bɛ se ka ko kɛ bilen. Parti politique mɔgɔw bɛ se ka ko kɛ mais gɛlɛya dɔ de b'an ka jamana kɔnɔ o ye sariya ko ye sariya n'an yɛrɛ ye min sigi i n'a fɔ n bɔra ka charte min f'i ye ni cɛ ko a ye mankan kalan alors que sariya de y'a fɔ c'est que an yɛrɛ ka sariya n'an y'a sigi ɲɔgɔn fɛ f'an k'a bato parce que a b'an bɛɛ de nafa n'an y'a bato kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ constitution min tun bɛ yen 92 démocratie a tun b'o de fɔ an ka ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u ye constitution min labɛn n'a a sigira sen kan juillet 2023 a bɛ démocratie de ko fɔ bon n'i ko démocratie i ko mɔgɔw ka kuma ni kuma min kɛra n'a jɛngɛna o bɛ se ka lakilen to min o bɛ lakilen ten ni sariya kɔnɔna ye mais k'a fɔ ni kumana dɔrɔn i bɛ minɛ ne bolo o la olu yɛrɛ tɛna fɛn caman mɛn n'a fɔra bɛɛ k'i ta to a kɔnɔ o bɛ gɛlɛya de jamana ma ne ka jate la donc fo k'a to mɔgɔw ka kuma mɔgɔw ka hakilina fɔ bonya kɔnɔna la ani fɛngɛ kɔnɔna la pour que an ka sira ɲuman ta parce que n'i ye mɔgɔ 11 minnu minɛnen don déclaration du 31 mars min ɲinina o ye k'an ka institution dɔw sigi kura dɔ sigi pour que an ka transition ban ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'a ban cogo di hɛrɛ ni baden na mais gɛlɛya k'a fɔ juguya don juguya tɛ k'a fɔ i tɛ mɔgɔ dɔ kunkolo fɛ o tɛ i bɛ Asimi fɛ o i tɛ Asimi fɛ o Mali ɲɛmaa de don n'a ye kungo sɔrɔ Mali de ye kungo sɔrɔ donc mɔgɔ t'i bila o gɛlɛya la i bɛ solution de ɲini a bɛ nɔgɔya ale bolo cogo jumɛn pour que Mali ka sira sɔrɔ donc an ka hakilina o de ye donc mɔgɔ minnu minɛnen don ka fara an ka mɔgɔ 11 ninnu kan n'a ye n'an b'a fɔ ko prisonnier d'opinion a man ɲi jamana ma
olu yɛrɛ ye ɲɛmaaw ye. C'est sûr que n'u ni jamanaw bɛ kuma ni fɛngɛw tuma caman u b'u hakili lajigin a la k'a fɔ nin man ɲi parce que a bɛ i ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ tiɲɛ a b'a to danaya min b'i kan parce que diɲɛ ye danaya de an ka mɔgɔw dɔw bɛ ka ɲinɛ o kɔ ni mɔgɔw dalen don i la u bɛ gɛrɛ i la a bɛ baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni mɔgɔw dalen t'i la u ti baara kɛ i fɛ n'i ye diɲɛ lajɛ bi G20 kɛra a ma mɛn ni tile damadɔni na G20 na presque diɲɛ duguba in caman bɛ yen 20 ɲɔgɔnna n'a bɔra Poutine na n bɛ fɛ ka mun fɔ yen nɔ k'a sɔrɔ Poutine ni dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ BRICS kɔnɔna la i n'a fɔ Chine ni Inde mais o m'u bali ka taa G20 na fɛngɛ min bɛ ka Américain minnu bɛ ka Poutine kɛlɛ ambassades bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa u m'o tigɛ wa Poutine ni Européens bɛ ka u ka économie développer halisa u bɛ feerew ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn ma hali n'a bɛ kɛ dugu ma o kɔrɔ de ye anw kan k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo a ka kuma da to aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka sigi k'a fɔ k'a ni ɲɔgɔn cɛ a ka dɔn k'a fɔ fana u ye sira ka Mali armée u ye armement caman sɔrɔ mais an kana ɲinɛ k'a fɔ kun i bɛ ka taara Sochi u ka fɛn dɔ la a y'a ɲini Poutine fɛ k'a mago bɛ dɛmɛ la mais o don a ma dɛmɛ sɔrɔ donc dɛmɛ in ye intérêt ko de fo mɔgɔw k'o faamu mais kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Russie cɛ o b'a to Russie bɛ mɔgɔ dɔw dɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw kan mais dɔw ko ni Poutine nana k'a bɛ bɔ u content don mais a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ma parce que ni Poutine nana ni cɛ in nana Trump sigira ko nɔgɔya bɛ na ni Trump sigira sisan k'a bɛ guerre ban mais Trump ka guerre bantɔ kumakan dɔw bɛ se ka don o kɔnɔ o bɛ se k'a fɔ Trump ye bon an bɛ kɛlɛ ban yan Russie ni fɛngɛ cɛ mais Russie fana i kana marifa di ni karisalakaw ma o fana bɛ se ka kɛ n'o kɛra o bɛ gɛlɛya kɛ Russie bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ donc f'i ka ko in ta globalement de i ka réponse ɲɛnama d'a ma globalement i kana fɔ dɔrɔn min ɲɛnabɔ yan min ɲɛnabɔ i tɛ se parce que u b'a dabiri da la donc ala kana an ta k'o ye ala kana ta k'o ye ni waati na fari yɛrɛ bɛ cogo di pour que ka bɔ sabula Musa Hayidara bɛ ka fɔ waati min dira ma ko o sera ka ban aw yɛrɛ ka jɛkulu a bɛ cogo di parce que waati dɔ tun kɛra programme tun b'aw bolo aw tun bɛ activités mɛnɛ nka a bɛ waati jan bɔ mɔgɔw ɲɛ b'a la aw tununa mun y'o kɛ ou bien pose stratégie aw fana ta ye pose stratégique de peut-être yanni clarification wa mun de bɛ mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bon an ta ye fɛngɛ tun kɛra waati la suspension tun kɛra bon suspension kɔnɔna la an y'a essayer cogoya bɛɛ la ka sariya bato donc suspension tɛmɛnen n'i y'a jateminɛ dimanche tɛmɛnen dɔrɔn an tun bɛ n'a b'a fɛ ka taa hakili falen kɛ parce que an ka programme b'an bolo Mali horizon 2030 an m'a kɛ dɔrɔn an sigilen bureau kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma non an ye jamanadenw taama de an taar'u fɛ yen 2011 wagati an ka président ye min kɛ taama la 2012 a ka ca ni kilomɛtiri 50,000 ye Mali kɔnɔna la pour que ka taa bɛɛ fɛ ani bɛɛ ka kuma a ka maliyɛnw hakilina don a ka dɔn jamana bɛ se ka bɔ cogo jumɛn parce que ale hakilina ye min ye jamana tɛ se ka jɔ jamanadenw kɔ kan a bɛ ka jɔ olu de kama donc fo k'u da don a la a bɛ don a la cogo jumɛn o y'u hakilina ye o de la an bɛ démarche la an bɔra n'a b'a fɛ yen dimanche tɛmɛnen pour que ka hakilina sɔrɔ mɔgɔbaw don jamana kɔnɔna la an ka foli b'a ye. ok donc ça veut dire que en un mot fari kɔni a ka fari a ɲɛ jɛlen don fari ɲɛ bɛ panpan ni y'a la e ma ye sisan jugu wulilen don wa dɔw yɛrɛ tɛ o ye k'a fɔ fari mɛnɛnen don panpan parce que an ni militaires an bɛ hakilina kelen ok d'accord kuma kuncɛ kuma n bɛ kuncɛ kuma ye min ye o ye n bɛ segin k'i fo ka jeliba ɲɛmaso fo k'an ka parti président fo n'o ye Modibo Sidibe k'an ka tɔnden bɛɛ fo ka f'u ye ko nin ye baara daminɛ de ye an ye caman kɛ mais caman bɛ kɔfɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la kumaw bɛ ka fɔ kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye pour que k'an ka président bin i n'a fɔ kunun y'a kɛ cogo min mais ni zen an ka n'o occasion d'u ma an k'an ka baara kɛ dɔrɔn maliyɛnw ye tiɲɛ ye sisan u y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ se ka jamana mara mɔgɔ min bɛ se k'a bɔ bolo la mɔgɔ cɛ tɛ muso tɛ Modibo Sidibe l'ancien premier ministre. ok an b'ale yɛrɛ fo le silencieux maa min de don ni n'a voyagera walasa ka se k'a ka kumakan sɔrɔ ko ni an bɛ se ka di da ɲɛ sinon a ka ko kuma ma nɔgɔ an b'a fɔ o de waati in na i y'a fɔ cogo min mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen sabula n'i y'a ye c'est vrai mɔgɔ min don a tɛ kuma mais i ka gɛrɛ a la dɔrɔn juste pour savoir comment il est jovial a ka ko n'i ma gɛrɛ a la i t'a dɔn ne ma donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn
min yɛrɛ nana i ka garde corps min yɛrɛ nana bilasira min ami siribe an b'ale fana fo musokuntigi sabula président ka voyage o voyage m'a fɛ fara n'u ka café ni daraka hali ni maa si ma dumuni kɛ fara n'u kɔni na dumuni kɛ o an bɛ se o ɲuman na président bɛ dumuni kɛ kana an b'a fo ni waati in na min ye Sadu ye ka u bɛɛ fo min ye Ture ye k'u bɛɛ fo min ye an bɛ se ka fɔ fa ka cɛdenw u bɛɛ fo wulikajɔw la sabula an yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ani président yɛrɛ donna Mali wo dɔ kɔnɔ an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka aba o sera ka nin yɔrɔ nin dɔn cogo min nin bɛɛ ye jamana mara n'i bɛ fɛ ka jamana mara i ka se ka hakilina dɔ y'a fɔ cogo min est très proche du peuple o bɛ kɛ sababu ye i bɛ fɛn caman faamu an b'o fo nin yɔrɔ in na nin waati in na n'o de fɔ an tɛ bɔ ka sɔrɔ an m'an ka imperturbable yɛrɛ fo Kaouji a bɛ yɔrɔ nin waati in na n b'a fɔ ala ka a ɲuman bɔ nin ko in na a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala ka ɲuman bɔ a la ka bɔ o la min ye maa 11 minnu minɛna an b'a fɔ hali bi olu fana ala k'u ɲuman segin u ka denbaya la ka bɔ o la min ye Rasiba cɛ an b'ale fana fo sabula mɔgɔ min de don a fana nin waati in na an bɛ se ka fɔ nin camancɛ fanga in kɔnɔ a ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka kɛɲɛ ni hakilinata di ye ani min ye alerte ye nka bi a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka fɔ a man di ye n y'o de fɔ ko adamaden bɛɛ ni kumacogo adamaden bɛɛ ni kɛcogo parce que mɔgɔ bɛ kuma ni tɔn dɔ ye mais généralement i bɛna sɔrɔ juguya tɛ mais i bɛna sɔrɔ ce sont des alertes a ye kuma caman fɔ fanga in daminɛ na ka na sisan mɔgɔ caman bɛ ka a filimu ye donc hali bi an b'a fɔ ala ka ale fana ɲuman bɔ ka segin a ka denbaya la Clément Danbele Etienne ale ta min yɛrɛ kɛra sɛbɛnni ye thèse de mémoire ka sɛbɛn bɔlɔlɔ sanfɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la n y'o de fɔ donc sisan a fɔra ko ni maa maa i bɛ kuma i bɛ kuma kɛcogo i b'o o kɔlɔsi kosɛbɛ sabula cybercriminalité min nana a bɛ se ka kɛ a ma faamu jamanadenw fɛ cogo min fɛɛrɛ ka kɛ pour que mɔgɔw ka se ka cybercriminalité nin ka se ka faamu pour que baaraw ka se ka nɔgɔya parce que hali kunnafonidilaw yɛrɛ baara bɛ gɛlɛya parce que hali n'i ye mɔgɔ wele ka na i ka kɛnɛ kan n'i ma fili n'i ma farati dɔrɔn a tigi bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ i b'a sɔrɔ lawuli a ma lawuli a kama quoi donc an bɛ o fo peut-être nin hakilina na fɛɛrɛ ka kɛ pour que mɔgɔ ka se ka faamu hali bi pour que baara ka se ka nɔgɔya bɛɛ bolo cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ Mopti gouverneur fo nin waati in na min ye général Abbas Danbele ani Mayiga fo ka taa ka protocole Sumayila an b'o fo min ye Mopti maire ye Isa Kansayi an b'ale fana fo nin waati in na Seydou Mayiga min ye Yara Munkolo radio Kunari min ye Madame Kulubali Aminata Kani an b'ale fana fo studio Kunari la n'a cɛ Sumayila Kulubali olu b'o ye ka bɔ studio photo Kunari la nin waati in na Bayangarakaw fɛ nin waati in na min ye Dasana ye nouveau gouverneur an b'ale fana ko ani ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Umar Gindo ale b'a ka charge de com na min ye commune Jamanati ye Seydou Kelepeli Kandaye Soyiba fo ka taa ale Jɛbikile sabula sanga ni waati ninnu bɛɛ b'an lamɛn o bɛ to ka an dɛmɛ ni hakilina ye walasa baaraw o bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min Madu Jeme o se karanga ale fana kɛra médaille ni waati na foli b'a ye sabula seko ni dɔnko na surtout ni ko orchestre Kanaka de Mopti mɔgɔw b'a dɔn ka jɔyɔrɔ ye min ye sabula seko ni dɔnko la foli b'a ye ni waati na fo Bayangarakaw fɛ yen ni waati na Awa Sise o ye ne yɛrɛ kelen kɔrɔmuso ye Sevare kɔnɔ foli b'o ye k'a fɔ a ye baara taara ka kalifa mɔgɔ min na nin waati na maa min bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la min ye Augustin Echobe ye o ye autorité morale ye min tɛ fara n'u ka autorité morale ye an b'ale fo nin waati na n'an bɔra yen nɔ Lamini Kulubali cɛgana chef Isu Sangare ale kɔni ye kɔɲɔkɛ kura ye foli b'a ye min ye Musa Hayidara ye fo ka taa nin waati na Sali Vedera ko kɔɲɔmuso kura foli b'olu ye min ye résidente ni fiɲɛsuru sira fɛ Abubakar Traoré Grand Pays Katikaw ka den mandi an b'ale fana fo nin waati na sabula ale fana nin waati na a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka periki don pour que drone kana na teri a kunkolo cɛmansa la Bamakɔ ni Kati cɛ foli b'aw ye k'a fɔ ni Ala ma ka jɔnya jira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi ka baara bɛɛ taara ka kalifa mɔgɔ min na o de ye acteur Alidu Mayiga kɔrɔbɔrɔkɛ fama san b'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ Sogojala ani te o ye kɔrɔbɔrɔ taalan ye foli b'a ye k'a fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ